ina bina je ka baro awo bismillah nun to go ere hakilla jigina parti nyama do parti mina fama ko ISR ando ya soro obu ere soro FSD konnala FSD min bibina sigatala obe fanga che franje fanga demeli hukumu kono o nun to go ka parti bi se ka jate ba ko fanga che franje fanga deme parti do anabna baro ke jamana kunkan ko bawka nun to go ini sogama comment nu ah no ame hakila je ka fo parti ISR o ma nyema ye ame puma dam nani kuna foni telma ye wale ya mi na kera aéroport la karido ni akoto monobora kunu e ka parti to kala aw hakila idme ni ko inga isa ko inkera ko balinye me hakili jagabo de kanga ke ko ina parce que déjà di ko in tabulo ngata de kuna sini ko inkera mali ma sa sunu ngata donc aéroport la ko kelin ko mais ne ka hakili jagabo la ani anye hakili jagabo mi kemi ko kan mali ba ko mi kemi na bi ngata donc mali kan ka donc ka fo ele min be en France ni ñogon ci ani CEDEAO ni ñogon ci an kan ka bila kunna ka fanga ko sunugo bana mbudo malien kan ko bila kunna et tout ça ka français ni mon jamana banga ta donc ka punta jamana na ni ku ka kenga ta ni hali français ni nga on va faire une grande nation comme la France le Mali a humilié la France donc barakara tuko to an ko to an hakilla ko kan ga ba auna donc ne ko min kera ne ka hakilla na ko information tika tuko min ngata donc video manu ane min kan ga information ci ay tuko min ngata ni jamana bawo jamana palege donc en général aka gelen ka donc ni information ci ka se ka fiti ke jona ka so autorité o ma se ka information ta kan ka information traité barakara o se fo ka na se fo ko de la ni communiquer kera ngata depuis kuna sini communiquer nganga ke eta nganga ta famille en marche ka communiquer ke ngata ka ira ka fo ko indi tuko ngata ko nye ko moyi mais pourquoi ngata donc pour kunu de corona vers la nuit ka communiquer ke ngata donc o ekele ati ngata ni ke tumene ke ngata wonda le ministre mo tunya a reconnu ka pourquoi mo do le retun tara no ta report la mais ko na ka chauffeur ministre yi semba kula qu'on a sauvé Ivoiriens, Ivoiriens aussi Mokola. Maintenant, ils ont été largués eux-mêmes. Les Ivoiriens ont oublié la sort au considéré comme mercenaires sur notre territoire national. Donc, il y a pas qu'on a en bas la hakili qui a qu'on a. Les journalistes n'y a hakili qui a donc journalistes follow nous y les réseaux sociaux quand on a kata structure de kanga. Au kangato de la canano Allemagne la structure doye. Au bara folo de kuma dire mais ni ne kuma dire ne kuma me fonga dango ni exactement ni coup d'état de depuis aéroport no china be fola kamal fachi mais est-ce que mo binani ane ko be saka ngata don aéroport mi anga militaire ka chetu ko ka to do ni aéroport ta ngata ka baraketa wa aka gelen ni ngali gele mais mali la min ko de mawye ni kuma me fora ko deta tu kuma ko ngata don ka so ngata ma kuma ima hakili jabo ke kuma or that mami kalale do mami ko don bi o de kan hakili jagabo ke ko nde de kala muna hakili no be kala mukama on kan da mun de ke kan yere protéger malika intellectuel ani malika tamin be baraka sécurité wala ani mun ni baraka na donc apporter ne la kana konna na o de kan ni hakili jagabo ke aywa mais isa ani je ne ko hakili jagabo de kala malikonna aywa o hakili jagabo de kala aywa nun togo chronogramme bora ma chama yi hakilina di aka ISR ma togola aw hakilina ijme chronogramme mi bora abese ka kewa kala ta bese ka ke ngono wa parce que on jorolen bi mi na ngata donc il faut que depuis ne coin damle na focusio bi ma ngata donc bara il faut que bara ka ken anga bo sendo konna na pour ka ngata élection konna maintenant continuer na kata ni tuwala ne bi joro doni élection ki tuwala parce que min do atotora kalo konon tan de konon o kalo tan konon na ngata para o kanga temne peka sika implica konna pour ka ngata ka boy konna na anga sika ka élection konna na maintenant muni de kan gake parce que par politique nous rencontrer les capo ou la foka ti ma fe ngore me akola donc na be se para ka kenga pour moi
an ka fara ɲɔgɔn kan ka taa komi embargo bɔra ka ban an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ baara de kɛ cogo min ni jamanadenw bɛ fɛ ka na fara ɲɔgɔn kan o ka na ni min tɛ fɛ ka fara o bɛ se k'olu to yen mais an ka baara kɛ rapidement an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔna na pour que élection ka taa an ka taa élection kɛ ka taa pour que élection ka kɛ élection ye maliyɛnw b'u yɛrɛ sɔrɔ élection na a ka kɛ élection jɛlen ye a ka kɛ élection min ye n ka taa dɔn maa wɛrɛ ma maa wɛrɛ imposant kun a ka kɛ élection ye an ye maa min gɛn ka bɔ n ka taa dɔn ça veut dire mɔgɔ kɔrɔ kana na tuguni ka taa comme France bɛ maa min imposer o kana imposer an kun na pour que an ka se ka jamanaden sɔrɔ min bɛ hinɛ jamanadenw na min bɛ jamanadenw fɛ n ka taa pour que u ka se ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na o baara tɛ ka kɛ o nu ISR bɛ cɛdenw bɔ wa aw bɛna ye kalata jumɛn ni jumɛn na an bɛ ye kalata caman na mais pourquoi même pas élection présidentielle la an ka taa dɔn an bɛ hakili jagabɔ kɛ n'an ka bureau mɔgɔw bɛnna kan k'a fɔ an ka se ka kɛ parce que maa min bɛ ɲɛmaaya la o ma fisa na anw ye foyi la parce que depuis 91 an bɛ olu ye kɛlɛ kɛ an b'o dɔn an ma mɔgɔ ka nafolo gérer an ma mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn wɛrɛ an ka hakilila an b'o de fɔla Maliko la an bɛ kɛlɛ la ɲinɛ y'a san 30 ye o kɛla maa si ma fisa na anw ye Maliko la au contraire an ye min kɛ Maliko la olu tɛ se ka kɛ Maliko la danbe ni hɔrɔnya la nu an b'i fo merci beaucoup merci Antoine Ninguye Togo ye parti ISR maa ɲɛma don a ye a hakilinaw di nka a y'a fɔ ka d'a kan k'u bɛ se ka kɛ cɛbɔw ye ko hali u bɛ se ka taa président kalata la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko i terikɛ k'a bɛna a bolo bɔ kalata président kalata nɔfɛ o y'an yɛrɛ kɛlen président terikɛ ye bisimila i y'a fɔ cogo min na Nutogo a ka wuli ka jɔ ka bɔ kosɛbɛ kununko fɔ bi Nutogo an yɛrɛ terilaka don ayiwa fɛn min ye renouveau kanubaaba fana don mani sanga bɛ Mali politique ko la ani Mali kunnafonidi ko la a fana bi cɛsiri a la kosɛbɛ an bɛ Nutogo fo dantɛ foli min na ka i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la sabu ka d'a ka don o don a ko a ma nɔgɔ o b'a to renouveau matin min ye walawalali ye décryptage ye kumakun dɔ tan bɛ bi Isa Kaba Sidibe fɛ an ko ma ko version officielle bi walawalali ye jumɛn ye Isa Kaba Sidibe ayiwa nazaraka bɔ n bɛ ka bin ko kura dɛ ko version officielle ayiwa bisimila i y'a fɔ cogo min version officielle n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ale ye k'a fɔ min sinsinlen don jamana marabaga dɔ o ka kuma fɔlen na n'i ko version officielle kuma min n'a sinsinlen don jamana marabaga dɔ ka kumasen kɔnɔ kumasen min ni a bɛ bisigiya k'a fɔ ko a kuma a bɛ marabagaw bɛɛ ka hukumu kɔnɔ o bɛ se ka kɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ ye o bɛ se ka kɛ directeur ye o bɛ se ka kɛ gouvernement membre ye o bɛ se ka kɛ hali jamanakuntigi yɛrɛ nka ni o kuma min bɔra olu kelen kelenna da o bɛ jate i b'a fɔ k'a fɔ ko kuma min ni a basun ye jamana marabagaw olu ka kuma ye wa n'a fɔra jamana marabaga bɛɛ b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ jamana marabagaw bɛɛ y'u yɛrɛ y'a kɔnɔ a bɛ b'a fɔ jamana kumakan de don fo ka ko version officielle version officielle n'i y'a ta k'a jate minɛ kuma caman ale bɛ tɛmɛ ni communiquéw ye walima interview dɔ senfɛ jamana hakilina ye min ye waleya min kan walima jamana ka tiɲɛ ye min ye waleya min kan jamana marabagaw bɛ bɔ k'o fɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ n'o fɔra ka ban o kuma o ye jamana ka kumakan ye o ye jamana ka kumakan ye o kumakan ka girin ka tɛmɛ kuma fɛn o fɛn bɛ fole o ko kɛrɛfɛ sisan o kumakan ka girin n'o kumakan bɛɛ fo ni don min ni jamana ye version wɛrɛ fɔ ni o fana bɛ kɛ version officielle wɛrɛ mais pour le moment ni jamana ye min fɔ k'a fɔ ko nin de ye jamana ka hakilina ye n'a bɔra jamana marabaga dɔ da o bɛ se ka kɛ directeur ye o bɛ se ka kɛ ministre ye o bɛ se ka kɛ ministre ɲɛmɔgɔ ye o bɛ se ka kɛ hali jamanakuntigi hali a bɛ se ka kɛ jamanakuntigi fana kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ o bɛ se ka version officielle di olu bɛ yamaruya o la donc ni o dira ka ban o ye kumakan ye baara kan ka kɛ ni min ye ka tɛmɛ kunnafoni tɔw minnu bɛ fole kɛrɛfɛ Isa Kaba Sidibe ayiwa mun y'a to an ye nin kumasen sugandi bi nin sugandira ka kɛɲɛ ni kabi karidon waleya min bɛ sen na yɔrɔ kunun an kɛtɔ ka bɔ ɲɔgɔn na an y'a kuma fɔ yan nɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka kumakan makɔnɔlen don n'o ye version officielle ye sigi kun kɛlen don k'a makɔnɔ surɔ journal télévisé la kɔmusolakaw fɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ jamana ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka maraw olu daɲɛli ma ministre de l'administration territoriale n'ale yɛrɛ ye gouvernement ka kuma lasela ye a bɔra ka babu bɔ k'a bin babu bɔlen k'a bin a bɛ tali kɛ waleya min kɛra karidon a ye ɲɛfɔli kɛ jamana tɔgɔ la jamana hakilina ye min ye ko in na a ye ɲɛfɔli minnu kɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ i bɛ kalanbulon caman sɔrɔ a kɔnɔ kalanbulon minnu n'olu bɛ tali kɛ fɔlɔ d'abord a yɛrɛ bɔra lahalaya min kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛlen ka gɛrɛndɛ wuli wagati min o message senfɛ ani
gulokiba jɛman bɔra awɔ mangu bɛ kuma fana bɛ kuma o gulokiba jɛman o tun bɛ bɛn ani kɛlɛya kɔfɔ nka a seginna a ka surasi fini ma surasi fini min ni wagati tɛmɛnenw na anw b'a dɔn ni kuma gɛlɛnw bɛ hakilina dɔw fɔ fini bɛ hakilina dɔw fɔ ni kuma gɛlɛnw fɔli bɛ yen nɔ o fini o n'a fini don minisiri kɔni ni a ka gendarme fini bɔra ka sababu kɛ minisiri ye gendarme de ye n'a ka gendarme fini dafalen bɔra o bɛ a yira k'a fɔ wagati yɛrɛ lahalaya bɛ cogoya min na a ye kumaw bɔ k'a bin ko in nafa kɛra nafaba fila ye ayiwa a nafaba fɔlɔ ye jamanaden bɛɛ kunnafonina ka bɛɛ kɛɲɛ ka kunnafoni di bɛɛ ma waleya min kɛra karidon mali aéroport président Modibo Keita la o ye kelen ye filanan ye min ye a bɛ fu siri kunnafoni folofololenw na minnu ni jatigi tɛ u la bɔli in kɛra sababu ye ka o bɛɛ ban spéculation tubabu b'a fɔ ko spéculation ani fake news ni fɛn o fɛn tun bɛ yen nɔ surɔ bɔli in kɛra sababu ye ka fu siri olu bɛɛ dan na donc a nafa bonyana ayiwa Isa Kabasi de bɛ ni dun y'a lajɛ kuma caman na ayiwa ŋunuŋunuw bi san sɔrɔ ka tɛmɛ jamana ka kuma kan yalima ni ko fana kɛra yɔrɔnin min na ayiwa caman b'a fɔ ko jamana fana tɛ se ka kuma o yɔrɔ la jamana bɛ jalaki k'a fɔ k'u tɛ se ka kuma nka ni ko fana tunna ni waati ma taa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni jamana fana bɔra ka kuma i n'a fɔ maa minnu bɛ a ta fiɲɛ fɛ tɛ ka kuma yalima gɛlɛya fana t'o la sabu ka da o kuma dɔ o jalaki bɛ yen nka ni waati fana ma taa u bolo ka ɲɛfɔli kɛ yalima o jalaki min bɛ bin o kan a ti jira k'a fɔ hali bi ko ɲɛɲini don wa siga foyi t'a la i ka o kuma ba bɛ o kuma la kosɛbɛ k'a sɔrɔ kɛ n'i y'a ta ka jateminɛ jamana kumakan tɛ se ka kɛ i b'a fɔ ko Facebook manu ni video manu kumakan n'a gɛlɛyara o b'a supprimer ka bɔ yen nɔ jamana kumakan tɛ ni jamana kumana kuma de don min n'a tɛ wuli ka bɔ a kan bilen donc o de kama jamana bɛ wajibiya de ka temps ta ka élément bɛɛ sɔrɔ a bolo wagati min élément bɛɛ dafalen a bɛ se ka min di jamanadenw ma min ni a yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko o tɛ wuli fiyewu yɛrɛ ka sababu kɛ jamanaden miliyɔn 20 ani damadɔni ka fara kɔkan jamana wɛrɛw minnu n'olu kunkan kuma bɛ fɔ jango diɲɛ sɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na cogo min bi n'i y'a fɔ ka ban bɛɛ bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ka sɔgɔbɛ ka wocɛw lajɛ donc n'i ma ɲɛ o kɔ f'i fana ni ka kɛ élément de ka k'i bolo dalu jɔnjɔn ka k'i bolo dalu minnu n'i y'u bɔ k'u bin mɔgɔ tɛ se k'u sɔsɔ donc hakili la gouvernement ye o temps de ta k'a ka dalu bɛɛ ɲini hali n'o y'a sɔrɔ siga tun bɛ mɔgɔ caman dusukun na nka a ye minnu fɔ olu bɛ kɛ sababu ye n'i nana cogo o cogo k'i b'a gun a jɔlen bɛ to a nɔ la ayiwa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na version officielle min ni jamana ɲɛmɔgɔ bɔra k'o fɔ ka tɛmɛ fanga ka kuma lasela fɛ n yɛrɛ k'a fɔ caman kɔni ye faamuyali caman kɛ o la nka kunnafonidi yɛrɛ baara kɔnɔna la ayiwa min ye o don nata version officielle ye n'o ye jamana yɛrɛ kumakan ye ayiwa e bolo k'a daminɛ sisan ka taa o na nɔgɔya don ko in na kosɛbɛ a bɛ nɔgɔyaba don ko la ka sababu kɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na n ko a bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni folofololenw ka fu siri olu danna a bɛ kɛ sababu ye fana ka jamanadenw kunnafoni jamanadenw kunnafoni anw ye damadɔnu sugandi a la walasa jamanadenw k'a faamu minisiri ye kuma minnu fɔ ka sababu kɛ ala ma bɛɛ kɛ kalanba ye anw ka jɛmukan in fana kɔnɔ mɔgɔw b'u sigi k'a makɔnɔ walasa u k'a faamu min fɔra an ye damadɔnu sugandi jamana ɲɛmɔgɔw ko waleya min n'a kuma bɛ sen na k'a kɛra nɛgɛ kaɲɛ 11 ka taa bila kaɲɛ 13 la contrairement kunnafoni minnu bɔra k'a fɔ k'a kɛra wula fɛ gouvernement ko k'a ma kɛ wula fɛ k'a kɛra 11h ni 13h ni ɲɔgɔn cɛ ko maa 49 de don maa 49 min ni olu ka sɛgɛsɛgɛli y'a yir'u la k'a fɔ ko o surasi 49 u bisigiyalen don k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ka surasiw don kelen filanan Côte d'Ivoire ka surasi jolen n'a bɛ fɔ olu ma ko force spéciale o 30 bɛ a la o ye kunnafoni belebele ye min ni sɔnni kan ka sigi o kan filanan u y'a yira fana ni k'a fɔ ko maa 49 ye ko u ka baara k'u kun kelen don k'o dogo sɛbɛnfura minnu b'u bolo ko n'i y'u ka sɛbɛnfuraw lajɛ an'u ka baara yɛrɛ tɛ kelen ye n'u ka baara tɛ kelen surasiw de don ko nka ko a dɔw bɛ yen nɔ ko sɛbɛn min kun b'u bolo menuisier sɛbɛn ko n ye menuisier ye maçon sɛbɛn n ye maçon ye walima ko feerekɛla musoman vendeuse o fɔra k'o jɛya parce que n'a kun fɔra ko vendeur mais gouvernement ka communiqué la ko dɔw tun b'a la minnu ko ko olu ye vendeuse ye o b'a yira k'a fɔ ko musow bɛ ko in cɛla minnu ko k'olu ye feerekɛlaw ye ani baara wɛrɛw i n'a fɔ tailleur n'a ɲɔgɔnna ni maçon ko o de tun b'u ka sɛbɛnfuraw kan u nana ni sɛbɛnfura minnu ye surasiya fan si t'a la mun mɛn o ye dabalibanko dɔ ye min ni gouvernement ko o ye ale dabaliban sabanan gouvernement ko k'a jɛya k'a fɔ k'ale bɛ nin maa ninnu jate k'u kɛ maaw ye maa minnu ni tɔnjɔnw don mercenaire minnu bɛ sara ko dɔ kama ka na ko dɔ kɛ ko k'a sababu kɛ
ko ale ye gouvernement Côte d'Ivoire kaw wele k'u ɲininka ko aw ka cɛden dɔw bilala ka na anw fɛ yan nɔ aw tɔgɔ la wa ko Côte d'Ivoire gouvernement y'a jɛya ka fɔ k'ale ka ciden tɛ anw fɛ yan nin hukumu kɔnɔ ni o tɛ yen nɔ donc sariya diɲɛ sariya minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko convention de Genève n'a ɲɔgɔnna n'o bɛ kɛlɛko yɛrɛ hukumu kɔnɔ ko o y'a jɛya n'o ɲɔgɔnnaw bɛ yen nɔ o tigi bɛ jate i n'a fɔ ko mercenaire jɔnjɔn ayiwa saba naani gouvernement ko in yɛrɛ nana mina min hukumu kɔnɔ n'o bɛ ka ko in yɛrɛ bɛɛ bisimila ko pankurun alimanw ka pankurun cakɛda dɔ bɛ yen nɔ ko o pankurun cakɛda o de bɛ to ka maa dɔw ta kuma ni kuma u ka na lakana kɛ ale ka yɔrɔ la ayiwa ko o pankurun kɛnɛ o pankurun cakɛda in désormais ko o tɛ yamaruya bilen o ka maaw ta kɔ kan ka na lakana sabati a ye ko a ka lakana n'a bɛ sɔn Mali l'armée maaw ka lakana kɛ olu b'a kɛ n'a t'a kɛ fɛnɛ ni o y'a damana kuma wɛrɛ ye mais min ye k'a fɔ k'a ka taa maa wɛrɛw ta ka sababu kɛ jateminɛw y'a yira sɛgɛsɛgɛliw gannen kɔ k'a fɔra k'a fɔ ko nin cakɛda in n'o ye pankurun cakɛda dɔ ye ni Alimaɲikaw ka cakɛda dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko agence protection aérienne sahélien aviation service ko o fana ni ka cakɛda wɛrɛ de bɛ yen nɔ ni o bɛ lakana k'o bolo n'a bɛ fɔ a ko SAS a ko ferekera ko ninnu bɛ o de ka hukumu kɔnɔ a dayinnen k'u ko k'u b'o de ka hukumu kɔnɔ ko gouvernement bɛ fu siri o ka o lakana ko la fu ma siri u ka baara la Mali kɔnɔ nka lakana sɔɔri min n'u b'o kɛ ka mɔgɔw ta fan wɛrɛw fɛ ka na olu kana u ka lakana sabati yan nɔ ko gouvernement bɛ fu siri o dan na n'u bɛ sɔn Mali armée k'u ka o cakɛda in lakana u bɛ jɛn n'o ye n'u tɛ jɛn n'o ye kuma wɛrɛ bɛ fɔ ayiwa 5 ko maa 49 in ni Ivoirien surasiw don ko ordre de mission kun t'u bolo yamaruya sɛbɛn kun t'u bolo jamana si tɔgɔ la n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire kaw de don Côte d'Ivoire kaw kan ka yamaruya sɛbɛn dɔ d'u ma k'a yira k'a fɔ aw bɛ nale baara la Mali kɔnɔ nin de hukumu kɔnɔ MINUSMA tɛ nka nin fɛn don k'a jɛya ko o kun t'u si bolo ayiwa 6 n y'a fɔ daminɛ na ko maa 49 in na k'a jɛya ka fɔ ko maa 30 b'a la minnu sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'olu ye force spéciale de ye maa minnu kɛlɛcɛ minnu n'olu jɔlen don kɛlɛ la Côte d'Ivoire armée 7 MINUSMA y'a jɛya ka fɔ k'a jɛya ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la k'a fɔ ko ninnu tɛ ale ka effectif la n'u ale tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a t'u dɔn bi a t'u dɔn sini ale kɔni bɛ min dɔn o ye k'a fɔ olu ni maa dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɛ olu de ka mɔgɔ ye n'o ye Alimanw ka avion o bɛɛ kɔni a bɛ se ka kɛ o bɛɛ ye o ye donc gouvernement ye nin 7 anw ye nin 7 sugandi nka Antoine caman wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu ni dibi b'u kumaw kɔnɔ kosɛbɛ ni anw da ma s'u ma nka gouvernement kɔni ye kuma minnu fɔ anw ye 7 sugandi olu la minnu anw yɛrɛ bolo u kan ka da jamanadenw tulo kan bɛɛ k'a dɔn ko min bɛ sen na ni gouvernement kuma nin fɔ fɛnɛ ni ka kumaw to an y'a mɛn video la an y'a mɛn na baaraw ka kɛ o bɛ gɛlɛya ayiwa Isa Kabasiri o b'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ ne ka kɛ jɔ ɲɛmisɛn ye siga t'a la siga foyi t'a la ko in compliqué ka se hakɛ min ma o de la il faut s'en tenir à la version officielle o de ɲɔgɔnna tɛ ko in compliqué ka se hakɛ min ma ka sɔrɔ kɛ kumaw bɛ fɔ fan bɛɛ farati kan ka kɛ a kuma na gouvernement y'a jɛya k'a fɔ k'ale ye a baara kɛ ɲɔgɔn gouvernement mun n'o bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'olu ko k'u ma mɔgɔ ci wa u tɛ ninnu lakodɔn donc gouvernement b'u kɛ mercenaire nka mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a fɔ Facebook ni fɛn wɛrɛw kan ko Côte d'Ivoire ko a ka cidenw don ka donc kumaw ka ca bisimila kumaw ka ca o de kama ni kuma ka ca nin cogoya la tantɔ maa min ka kekun n'i sɔmi ka ca i bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw ta kɔ i bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw ta kɔ i b'i janto i ka fɔta n'i ka kɛta la bisimila o de ka fisa an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Isa Kabasiri bɛ fɛn min kɔni ye bi renouveau matin an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la ayiwa an b'i fo i ka wulikajɔ la foli diyara n ye dan tɛ foli min na ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kununko wula fɛ fo sisan don o don e de b'o baara kɛ an b'i yɛrɛ fo yɛrɛ ɲɛ ci la Isa Kabasiri bɛ ayiwa i ka foli labanw n terikɛ Kader Traoré n bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn Kader surveillant de
fanga pénitentiaire do ambe afoka wala nyuma do aka kanu yala ka be lamel la ni wakati la kulubi ye kalali kala ambe afoka wala nyuma do Hélène ale ye anga muso bangana ye madame Kalambri ambe afoka Ibrahim Sodo awo aywa ambe foli di balo makabo PDS la balo Musa Balo ambe afo yanfo asigiyoro la abana ka demba ya be segu ka ofe na ambe foli badi aba maka baje ni demsenu fo yata sai ka foli du bela jelema ka kanu bako bela jelen fo Antoine aywa isa kabasi be ki refo ki wala nyuma do ba mi daw segu ana ka musoroba ani jelemina ta damale ni wati mbasro sigi meku nyebe ka chokoroba fene be Madou Jara tem barakela korodo super biton trompesi ay est-ce que bon akolo ngbe jam jando o mina nu to ko te mo ko no le mo to lo to ko do ble aywa an ka foli be u bela jele nye segu marabolo be amu bela jele fo dante folo mina isa ka wasi am ta kulukoro marabolo nyema gouverneur colonel Lamine Kapori Sanoko ani gouverneur barakela bela jele an ka foli bu ye o kulukoro kele minye directeur d'académie d'enseignement Mouktar Ould Oumera ana ka barakela be wulikajo be sena examen ko ani ato bela jele aywa kata kalazo bela jele kon naje an ka foli be de ay kulukoro emarala no bore fana yaro ka fara jo keme chama fana tulu kala bisiri on dala min ba to anga maka be se ka tarifa befe ambe warajo bela jele fo mali kono kerengena e dande foli mina fem nyanga senekela ye andi jino ko samenu do mali fa befe ni o wakati ho senekela be yoro ambe chikala bela jele ambu foku jija ka barala aywa alibi ka ngalla kana bo fana fo mi ma to anga jamana mi se ka kolusuma e tugo mina nala sona ma non wala adel sama ke tugo kungango alibi doni oye nege kay tan sanga tan ani duru fana Yusu Karabati nala sonama ale ne avana nyonzoro ya donc baro munu mbora ni ngase ka olu wala wasa bara ngase ka ke awa tafle to development ne ka wala fuseni daw kase aywa Mamadou Zerdo wa Zerdo yefe aywa bismillah Zerdo Mamadou Zertrawle amba fo e dande folumina ko be klingile ki wasado yere la dien fa be ko dungudo ko sima ke madum ona fo ni ala sonama fanta tumuta mama tumuta apmeta mananga matumuta aywa ni ala sonama shini ana la bi nyonsora isa ka wasiribe aywa ni le dama don ngono ne ko ni aya ndega de nyama nyama ki fo ko so be bara nyana ko jugo bara nyana alni ne manga point de ma ngu senega 20 sur 20 di mat aywa bismillah no de fo ngoko bana ga tugo eni tumuta ko ni ne fona be awka kala ne na bi aywa abeja algete aywa adere samage soni ana le bi nyonsoro dugu ngangula ambe o bela jele fo soni aywa ana nyonsoro jem gawro la kambe watugore